kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Malion Lumière TV maaw kungan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kungan ko ba fɛn bɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Lumière TV kanu balunga tɛ kɛ aw jugu sago ye abada. Aw danse Lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni bamananw ko n'i y'a mɛn ko an ka taa ko laban ye boli ye bamananw ko n'i y'a mɛn k'an ka taa kuniyɔrɔ la se kun ta de jara bi kunnafoni an b'a daminɛ min ye o de ye kalo belebeleba min kun b'an kan n'a bɛ fɔ a ma ko Ramadan tubabukan na an b'a wele ko sunkalo kalo nin ye nin kaloba in ta k'a lajɛ san o san gɛlɛya de bɛna don an ka sukaro ko la gɛlɛya de bɛna don an ka dumuni ko la gɛlɛya de bɛna don an ka takasegu ni an ka fɛnw na fɛn minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni an bɛ suntiga kow ɲɛnabɔ ni fɛn wɛrɛw o de la ɲina an ka fasoba Maliba ɲɛmaaw kɔni u ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka ɲɛsin nin baara ninnu ma Bamako précisément n'o ye faba ye a sugu kɔni k'a lajɛ a bɛ se ka fa cogoya min na sukaro ko la malo ko la ɲɔ ko la précisément a bɛ fɔ min ma ko tulu fo ka taa se i n'a fɔ nɔnɔ ma o n'a ɲɔgɔnna caman o kɔni fo ka taa se sɔgɔ yɛrɛ ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ problème foyi t'a la maa minnu ye nin hakilina in fɔ sa olu de tɔgɔ ye ko l'association des consommateurs du Mali u b'u wele ko ASACOMA n'i y'a lajɛ nin wulikajɔ nin baara ninnu kɔni kɛra ninnu maa ninnu fɛ ka jira k'a fɔ ko fasoba Maliba kɔni ko a kɔni kɛra jamana min ni ɲɛna kɔni sunkalo kɔngɔ tɛna maa si minɛ wa minɔgɔ o tɛna kɛ maa si sata ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen da ka nɔgɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ wa a jirala k'a fɔ yanni sunkalo yɛrɛ ka jɔ ka ban prix n'o de ye sukaro sɔngɔ ye malo sɔngɔ tulu sɔngɔ fo ka taa a fara sogo ani a fɛn caman fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ se ka maanifin mɔgɔ ɲɛ ko a bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ an ka i n'a fɔ fasoba Maliba a suguba précisément n'o ye Bamakɔ ta ye ka sɔrɔ gɛlɛya foyi tɛna y'a la n'i y'a mɛn ko adamaden a fɔ dun ka fa bamananw ka kuma don ko kɔnɔbara falen kuma dɔ la a tɛ ɲuman kɛ dɛ. N'an taara Côte d'Ivoire a bɛ fɔ min ma ko diplomasi o tɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wa taa ka segin n'i y'a ta k'a lajɛ Côte d'Ivoire an ka cɛba dɔ tun bɛ yen kɔni n'o ye tɔgɔ ye ko Mamada Awa Gassama n'ale ye liyalimanikiw ka dangele ye nin cɛba kɔrɔ in nin cɛba in a ye san 25 kɛ dibitaya la an ka fasoba Maliba kɔnɔ yɛlɛmani tɔgɔ la o kɔfɛ an ka jamana in sente min bɛ an ka assemblée nɔrɔ bila bi bi na a ye san damadɔ ko kɔnɔ ka ban depuis 2020 ni sente sigira fo sa a b'o sente kelen in kɔnɔ ni cɛ in kɔni taara yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire banni ko senfɛ e ko o ma k'a bolo ko wɛrɛ sa wa Côte d'Ivoire kɔni u y'a minɛ k'a don bɛrɛrɔ yen nɔ wa a ye waati jan k'u bolo sa n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko jugement kɔni ko o kɛra ka jaabi bɔ ka bin ka jira ko Mamadu Gassama ka kan ka san 3 de kɛ kaso la ka ko tila ka CFA wari kɔni o damadɔ k'o sara n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana ɲɛmaw olu ma sɔn k'u da dɔn ni kuma na ko sanfɛ kɔni bɛɛ b'a mɛn cogoya min na n'o ye kunnafoni kɔni an b'o sɔrɔ k'a fɔ k'u ye u da dɔn ni kuma na Ivoiriyɛnw y'a minɛ u yɛrɛ u y'a juger u yɛrɛ e ko bi o ma bila u yɛrɛ sa wa n'i y'a ta k'a lajɛ Alassane Dramane Ouattara n'ale ye Côte d'Ivoire ɲɛmaaba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin cɛba in Mamadu Awa Gassama k'ale kana bila k'a ye k'a bila k'a ka taa so a ko kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra kunun tubabukalo tile 10 février kalo san 2026 n'i y'a ta k'a lajɛ Mamadu Awa Gassama a kɔni bɔra Côte d'Ivoire Ivoire de la n'o ye Côte d'Ivoire ka avion so ye u ka avion so min bɛ yen nɔ sa u ka avion dɔ bɛ yen u y'o ta ka taa bila o kɔnɔ wa ka taa coyi ka na bila Mali la yayi n'i y'a ta k'a lajɛ Côte d'Ivoire olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu jɛra Mamadu Awa Gassama ma k'a ka san 3 kaso kɔni k'olu jɛra o ma wa a kan ka wari min sara e ko ma jɛ nin bɛɛ ma wa Mamadu Awa Gassama kɔni an filɛ waati min na sa a b'a ka denbaya kɔnɔ yan Bamakɔ yan ale ni a sigiɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔn u b'a la ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn bilasira n b'a dɔn cɛkɔrɔba b'a hakili ta ka kumakan na jɛn na n'Ala sɔnn'a ma jateminɛw ni baaraw n'an yɛrɛ sera k'a sɔrɔ k'a ɲininka n'a y'a sɔrɔ a bɛ sɔn ka kuma bila mais an t'a dɔn komi kunnafoni di ko don yala a n'a sɔn ka kuma kunnafoni di o tuguni an t'o dɔn fɔlɔ bamananw ko n'i y'a mɛn ko i n'a fɔ ɲɔ bɛ ɲɔ bugu a bɛ fɔ min ma ko takan o de b'a la sinon n'i taara ten k'i b'a cɛ ka segin ne ma da la n'o bi kɛ koyi
anga jamana in kondo ye faso ba Mali ba ye anga wuliga jo nanga bara koni unyetilen be fen chama ma ya ta ka laje abifo jamana mima précisément ko ambassade de fédération de Russie ote Russie wa oti Russie koni na fora doron a hakili bijigi famina ode ye faso ba Mali ba ka tari kuraw ye ya ta ka laje Russie ka fe no abifo précisément famima ko u ka fédération bando sirema nga Mali kono yan koni ko uye cérémonie belebele no ode ñoŋye ba ko labe anga jamana konna na ya wa inafo ñoŋye o chemba kelen keme duru ni keme ani binani ni konontana ode sigira yata alaje Russie no yu ka jamana baye koni ko ka bureau belelba mimbe Mali kono ya ko ne ya inafo a bureau keme bureau ba kelen keme duru ani binani ani konontana de dale anga jamana kono wa niyata kalaje abifo mi mako histoire no odeye koko ni kokoro dombaw ulu koni ka wuliga jonu ka nyoye la ka dira ka foko anga jamana ni risi ka tigari nyoma ko ka dira ka foko anyona te wa nyona retina ke wa ka dira fana ka foko fato ba Mali ba bise ka mo jo fen fana ko ndi risi ka kai ko ba kai ko risi ra mo na se ka jo fen fana ko fato ba Mali ba kai ka ba kai mesa mimbe ane risi che ode balmaya ni bade ni sinja ni teriyaye mais kombi tadum katla kana fana tadum otala de ibi tadum fana bi tadum ubia anga beta kato abulu min be se ka min deme oko deme o chugala namboray anga papia ko ananga taka segu ananga jamana de nyuma ya sebeu na yo fama ko na fo casier judiciaire fo ka tafara certificat de nationalité ma ekoko oko papier nubele jelema bla bololo ka wanda be fama ko en ligne yara alaje sisa ni mo be e ka judiciaire la sufi ke katika so ko do be sa ibika inafo papier ko ni do o fe ka kuna funu bla o fe yara alaje anga jamana in kono nyemo ya jira ka foko ka yurgu bo fembela kaze kemeni bidure na foro ko ka tawa kalen sarola nationalité kemeni bidure na foro ko ka tawa kalen ba wa fla sarola ko ka dabla ko ni keme do o keme kelen bisara ni biduru do biduru kelen bisara da soro keme fla do fana o keme fla kelen bisara u bara no wudiga joko ne anga jamana nyema ka na fo u ya la 5 amena mais anga juridiction no ye ministre de la justice et des droits de l'homme ulu ko ne wudiga joni bara ko ni keka akolu na fo abuna tige ko ni ko na fama yere ko absaka fo ka anundo o ko ni kera anga faso ba Mali ba ko nana ni watina ministre de la justice et des droits de l'homme no ye Mamadou Kassougou akoni ya jira ka fo ko désormais ni mo be ka papier la justice fo en fait e daye i ka wuli ka joke ka bololo sira laje ka do i ka document biti soro fi sigoro la donc ninde faso ba Mali ba ka wuli ka jo kuraw ye ka ke ni mi se ka to lafiya ko ni se ka ke chugamna namore ambita an karafe jamana do lando e la Guinée Conakry nandaray ibina ye ka fo ko ambarama ko ni Mali ni la Guinée ambele jeliye pumu kelende dans un même corps o te fenre koy kan bele jeliye fuwa kelende adamaden kelen kono yata kalaje anga faso ba Mali ba hani la Guinée teriya o ma damina bi watina laban bi wa abidje la amena o de kama anga faso ba Mali ba kanyema akata président de Patsgra no Assimi Goïta président kasigila eko kwa flo make Mamadi Doumbia wa min kera la Guinée ka fa alama min o de sen fe u ka justice koni no odeye u ka centre pénitentiaire no odeye munombe kasola de umara u ka cheba do be nubale ko Tumba Jekite commandant Tumba Jekite eko ko gelaya do ma wuli ka to prison militaire mimbe Conakry ka fe no mangan koni chara doni wode kama uya takaboy katana ye dugudo la sa dugumi ni o fane la Guinée dugudo ye kuba wele ko kunya op ni ni ambarama ka kuma ye u ka to de ni ko kunya ne da la akoni tara ka bo Conakry la Guinée Conakry no ye Conakry fabaye katana ye la Guinée Conakry dugore la nu ba fo le ko kunya akoni tara ye no wani decision ye ha femi ne aka fo ko ni ajira ka fo ko tienre la ko Abubakar Tumba Jekite no ye commandant Abubakar Tumba Jekite ko nin ko min fleni ka be sharia soso wa tibe uluma bi atibe uluma shini wa kuluba nyini koy ko ni decision ka bama ka fo ka bi taka bo Conakry katana ye kunya ko ka bama ka segi ko fere beke o kato a sigiyoro la yenno donc wuli ka joni baro ko ni ba ka fo ka fe avoka kelente flate koy
caman ba de don k'a jira k'a fɔ ko vraiment ko majɛ nin kojugu ye wa ko nin bɛ kɛ sababu min fana b'a to sariyaw caman bɛ yen ko a bɛ u bɛɛ lajɛlen violer no o de ye k'u sɔsɔ min bɛ se k'a to ko hakili sigi ani faamuyali ka sɔrɔ u ka client yɔrɔ ani a ka denbaya fo ka taa se u yɛrɛ ma olu min ye i n'a fɔ a ka solondɔnbaaw ye nin ye kunnafoni min ni groupe lumière min fana ɲɔgɔn kan Amadu Sala Ture ma ko k'a lase aw ma kɔrɔbɔrɔkan bamanankan o cɛ ye ka a kɛ a la k'a lase aw ma n'a ɲɛna groupe lumière ka baara ɲɛna n'a yɛrɛ ma ɲɛ sa Amadu Sala Ture ka kɔrɔbɔrɔkan bamanankan cɛ ye o de ma sira sɔrɔ o de la an b'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko an ka foli bɛ se an ka dɛmɛbaaw ma Fatumata Ɲani Batuli Binta Ɲani Madame Ture an b'u fɔ olu jɛɲɔgɔn n'u baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen olu de bɛ tuli ce groupe kunna bi na sa ka wulikajɔ ni baaraw kɛ se ka to malidenw bɛ lafiya Mamutu Tarawele yɛlɛ électronique n'a balimaw k'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u wale ɲuman dɔn olu fana de b'a to électronique minɛn ɲuman bɛ se ka di Mali fɔ ma cogo min na o ye olu fana ka wulikajɔ ye groupe lumière maa min tigɛ kun bɛ caméra la ka munumunu sa nin waati na o de tɔgɔ ye ko Cɛdo Dawu Amadu Sala Ture kuma bara kun bɛ bolo n'Ala sɔnna ma ala basi foyi kɛ kunnafoni wɛrɛ an b'o fara ɲɔgɔn kan n'Ala sɔnna ma k'u d'aw ma dɔn wɛrɛ min bɛ se ka to bɛ se ka lafiya ɲuman sɔrɔ wa nin de b'an bolo bi k'a lase aw ma Cɛdo Dawu an b'a fɔ mɔgɔ ma k'u ka kan bɛ kɛnɛ wɛrɛ kan wassalam. Salam alaikum, c'est moi Princesse Seyda Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Tche, Ani Mousso, Demsen, Groupe Lumière TV, Audi Adaye, Anyamoroba, Oye Tonton, Amadou Sala Touré. Malide, Nuyo, Anga Benke, les mains, Angambolo Dignogoma, Kanfaso Malibo Norola, Koraya Akili, Koraya Manaka Jawili, Koraya Manaka Jawili, Demiseni Akili Mane Bolaji. Antigi ban famino kani olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw sira anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye diɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Malien Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko. balimakɛw n balimamuso électronique minɛn de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔ minɛnw misiri kɔnɔ minɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafulu minɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe. Hatɛ Fune Dumasi Chez Mamutu Tarawele yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamutu Tarawele i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tumana sa boli biribiri i ka taa se yɛlɛ électronique chez Mamutu Tarawele ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ Fune Dumasi o tumana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɛlɛ électronique hatɛ